bo ko pe wa mori o ba fo ko ciiden ka tabulo la ka wori de ka ku su mo deme ciiden ka tabulo to en sallallahu alaihi wasallam ciiden ka tabulo te ciiden ya ko hadisa kelemi nan be na fo ka yiranna ciiden ka tabulo te musa ibn umair fatura uhudi do kasanke masurala fini kelende tumbala nu ye fini ndo sewu na kumbe bo nu ye fini biri ko na semfa ube bo kasanke masurala me cide ma fo seba suye aye dalili ke aye demeke anka kasanke do mbalimala o ma fo yewo unana fo cide nya ewa ko musa ibn umair kasanke masurala da ka fini min bala tabo nanya do kunna sewu be bo nanya do sewu na kunya fambe bo ciden ko aye fini mbiri akunya fana sewu aka bimmele ko wala ko aka jigi ciden ya dalili ke fantanya danto ye esga yo jon deliye ka kasanke kala afulan na ciden ka sani baitul mali kasoro kele ka wuri baitul mali kasoro ciden ka sebo ni mugo min fatura ni ciden be sallaka banyi ni kalike juruba lawa nu ko juru bala aba fo esika aye garanti to aka juru in koro min ba ka juru in saraye nu ko oho aye garanti to be sallaka men nu ko juru bala ma garanti to fana min be juru sara ciiden ba fo sallu ala sahibukum ciiden be bokka fo ate sallika ba fo seba ma ye sallaka on wala parce que ciiden ka salliye ala delide ni ala aye ala deli ala be ya fi mare bo ni ala fana ya fare ma wali hakku bu ewa ikanna ciiden ya wande wa hakku cinya wodi ya to ate salli jurmani tigika dondola seba do madinan kado o fatura beye safu dila ciiden nana atora ka kabaru fili ka salli ciiden ko jurubala ko on salasatu dananir ko dinare saba jurubala ciiden ko siga ye garanti to munum basaro ko ay ciiden ko ay sallaka to noka seba unya yele mana ceyin abonyalendo ceyin ko ka gele seba bolo chogomi oy kake ciiden masalloka be nya yele mana abu qatada to ko ciiden ako sallaka salasatu dananir ubenne kanne busa sallaka ewa ciiden ko o bora su kanna de pisa ko o sallaka ciiden salliraka adu seje ciiden ni abu qatada benna ewa ko jurununu dinare saban kera chore ko ma fo kunu de o ma sara folo de utemena adu seje wore ciiden nya benna ko dinare saban kera akwale ana ako sisa nyusara ciiden ko le ana barata lehi jilidatuhum ako suka fari krosi mana ka sisa de ako nyusara sisa bo ciiden tu ina ya soro delili tumbe ciiden ka tabolo la atunte mogo delini jurube minna atunte delili ke juru ka saraka sallaka ciiden yere ka salli to e seba doka ko juruba la seba to nyana na ya soro dalili tumbe ciiden ka tabolo la te seba u delili jurube karasala dinare saba ayette me ke juru ka saranka sallaka esga yoke atunto ke tuma mi baitul mari soro la de sa o ye be jembe ola donc ni jurube mugo min na ciiden bata baitul mali la kasara ate mugo dalile abata baitul mali la kasara ni mori mi nya fo ko ka dalili ke kadi suka mugo ma be ciiden ka sunna la ye galon fawe ciiden ka hadisa min nana mutata kakkele jafara fatura jafara bin abi talib ciiden nana misri la ku ka ko fo mugo hakke mi saray akoy sinawu li ali jafara ta'ama fa innahum qari atahum amru yasquluhum an sun ta'am ako jafara kam go ay dumuni to bi sigi nyugo akata di jafara kam go ma ko nanu ma min bu sugula ka bo dumuni to bi ma ube jafara hadisa min fo afule ninde o yasoro ado sanu be madina ado worije be madina ado tamaru be madina yesiga ciiden ko mugo katani sanude esiga ko mugo katani e wa worije de esiga ko mugo katani tamaru de ako dumuni to bile isnawu li ali jafara ta'ama aye dumuni to be jafara kam mugo ye ciiden ye sunna min ko ni mugo min be barake ni jafara ka hadisai o yere ciiden ma fo sutigi be de akon uka suyu sugula ka bo dumuni to be ma me kuno semino ko mugo do be yere o kam mugo sale mugo min fatura yere ni sonja de bugolo ube ni sonja na yede mugo be dumuni to be kata du uluma yere ako munu sugula rade
mogo munu ka mogo fatule ayu degu ayu sugula hari takana sakini boli ni fenka geluma ciden ko sigi nyogo ka dumunu tobe kata tinunu dema ako dumuni de kata duma puru kana dumuni tobi ukana barake ukana donka boke sugula mbula dumuni tobilen kata duma una du me oni aw be delili min ke ka wori nyini ka fara nyogon ka dume siga we kelenye mogo munu be wori nyini yere ka fara nyogon ka ube ko dama dola folo abia ke ka min ka te ciden ka sunna kono ate dina kono fulanna aw fule ka wori min fara nyogon ka abake ka suka mogo bila bara yere de la hari na ya sura tumbe munu hakilila ni banni kera dro susu tora dro ambe jama labila aw ye wori fara nyogon ka duma utese ka jama labila iyaye u yerema e wadumuni tobanye wori munu fana nana ka duma ku dila hada madawnya utora nu fana uyu fara nyogon ka katanu ye aw ye mugo bila bara de law ciden ko ka dumuni tobe ka duma de kubo bara de la me mugo be wore fara nyogon ka kadi suka mugo aw yu bila bara de la fulanna sabana ayu de me bidiyani haramu fana la parce que sebo ko kunna uddu al istima'u ila ahli al mayt wa sana'ati tami min an niyahati jarir ibn abdullah al-bajali ka hadisa ako ciden ka seba be ubenemba ka kulu tumba jatede ni banni kera yoromi ka sigiye ka dumuni tobe ka di mugo ma ko ciden ye kasimi haramu ya sula ko seba golo ko no bede kelenya ko ye haramu de su fatulen ko fe ka sige ka dumuni tobe ka du seba be bolo haramu e wa fule ka mugo deme bidiya de la umunu be wori boye mugo deme haramu de la silamiya sariyate donc dumuni de fora sigi nyogon ka dumuni tobe katanai et puis wori munum be fara nyogon nye joli fo sabado wa nani na wori munum be fara nyogon ka fana abete disu ka mugo ma nya fo chogo mali mami tabe bola wajulu kala tabe bola munu nye kufula utanu be tama jamani nyogon to fana ma ke fu u fana tade be bola ko de ya to ni ba kele ni bebe kuma alimami min be abe kuma wajulu kala min be abe kuma munun be yala jama cila kana ko gele ya sanunu nya mi gonan kan ngon de mesa atade balawu en ko do de la ka bolinu yere fi sabilillah kufula kuno tumama yado chaman do na kufula la fo jamal la wa fi tur atara ne wori wuye depuis o yoro la fanan ko ni demi be ke aya abe mugo munun do te mugo min do kana jama de abe mugo munun do munu nye ko yewa bo silamiya sariyawte karamogo munun ba fo te foila nu yere ka jiba makarate sino atalla ka dina kuna ciden ka sunna kono ani jafara ka hadisate nyogo sirala jafara ka hadisate ika dumuni do tobe kata duma na ma fo ka wori fara nyogo ka ciden ba ko do me ko ye dumuni tobe kata di jafara ka mugoma addo sanuni wori je de tumban ka wori parasila madina esga ku kata ni wori amo fuyewo me doni ke ko ni e ya do ko suka mugo ye fantawnde o bi deme ulu ka deme yerote jamai nyaw akata deme mi nyere be ke jamai na jamai nyana yi to soro anyema ni ebe suka mugo deme ni yere yado suna na furakili de la fatura kam mugo ye fantawnde ube yansi ke baga yere do mugo tesiri lendo dina la fatura me fantando do seta kam mugo ye abila ni jama charila ishe wa mugade ishe wa bisabade ishe wa kimere ta kaka demba ya shigi ay nimina kayire demina ka boni sen fule mo miye kake ala kama ninde ye fantawn demeliye ninde su ka mo demeliye ngabe min fara nyogon ka kadi jamama o be tila de o be tabola ala ka hatiman dama donc moru be kuma munun fo de latu la de beta jafara hadisa min fo jafara ka hadisa ne ulube ko mina ko kelente et puis anta atama pantan doronte sisa wakera la da yirede su be de do sisa na politiki do ninde me be nyini pantan do ninde me be nyini parce que bidia ani minte dina kono na da mina na da nyoro talaw ko sugu be do kono en ko tumba ke ko be su mo de mo be fantam de me hari sisa ni wori tigi de sara ubake foni mo mi nyere malo yara kana kede ke fana yo de ko cew jole on fana bede ni susu fatura sisa kasuru ni sunna la mo jole mbi ko fe do fata ambora kaburu sola dro awa ko demenye ka demenye nan ka su mo de makoy
mo kana demendi ne ma alimami dobe ya ba yere jate sunna alimami bado ya ko jafara ka hadisa be ja ako jafara ka hadisa be wata ta dinne de mawa ko nya faralan tafe jafara hadisa be jafara hadisa te dinne de mawa e wan tafe e watanta inama bo akaru ni chokorba ka saminu kamal ya tembe tanta ngurja ka ba kunna sisa ayi bo tanta koro ni janaja banna ayi bo tanta koro beten ka barala mbado go do ka ewa borotum bustu ka samara je koy nunu de chewuye u bora tantam koro de koya ka tantam be waraga ka be fara nyogon ka kata ka barala la ka timanda